Ay ne place on est bien mais ta do ayi e to do place bulo bona gogo sabalsa la e ka ko kunga bone mambe sai ka ko negi foitene na ne mi fio kelende do kwi ne mi finya na ngone ni suba muso nte je e la ke ne be kuma kan kelende ka ko na muso den wono bal ne ka jeje la o isa ka bai ube ne be tanga su ne ya fiye sai sabalsa ayi ya foto ya mna bekatende ko ne ya yete so ne te so sabari kan sabari mama mena mi finyina amasi go sabari la ayi na memban ni ne re muso ni ye ka fo ne ne jele no check na te daro so ne parla ko eki sabali muso nole eki sabali samana na chugoto anya wa san benate mestrale nse kafu sama wadu basite anche bash foi dala se en famasa awa so mo awa ka ambaka ne terka terge be feri terge be ladi on terka madu je e fitri wale de madu chogodi je e fitri wale de aha namu ni ko mo na kanika jege ka ngakla o kanika me ko be mo kamika e ka jege te kla o kan imaro ko enne kuma chama fo re wa ko chama fere kera ni diri ma jigiya do de kama ima jigiya ma fa ne ta ko joli kala e fe no ne mata e soro eno ne ta ko joli kala e fe no ka soro e te du kono depuis ko ya kera ne ere nyema shu e ka e ba e wa ta yara bulugui ha afo ni muso imese ki kuma ele mata ka bo i muso ka yo e ta iminde e maro ko e ne kuma shu ala bugu zon dena tuguni ala den chama me ala mbolo ate bagela fushi ni deni bogoma na kuma la lafiya ne genabi ta ora tenela tuguni si ora tenela ne bitan sigi so chogodi nebna ta mune fo amba msonya na sisi nebe ta mu fo gora mama nyana sisi mu ha e dibi e shi fi fo kana shi je e ma den soro muso dona e kundoro ke ebna den soro yoro mina ni jugu ya danye fo meleke ni mimbe kono bara kono kana jugu ala sama fo kono bara kono e masa iyere ke che ga du kono sa che ya te fly ko che ya keleni nka sa wali manga palu ni ba do kibe sira i muso nya kana na ne blane kata wali de ta kana blakele ya kono ha ne ba do kibe sira i muso nya ka seki sira chia ko i muso kana to ne kata wali de ta kana blakele ya kono i al ne re bla kono ndona jie beka morite morie somate somai manata somake benke aben la jaba abenke febe al sera suno ron shisto ron parce que ngone de kera sababu yi suno furu chama bebi ne re ta ro ko mumbe mais ne dado na ninga kola ne de kera sababu yi ne dado ngune fle parce que ndagawle terum so do depuis en fitini ame je la fobi e ma se kana ne sarake foshi ga muso furu do kana o bla shuba ga muso kanga ka teme ka sala wallahi fanya na de wallahi ube de ba ya wera de bi bolo kere fe ya ite chien ko ni mi koloshi bolo mi e shido mola o bolo kele ba bore ya me a be dianya ni ya ye konterum so bi kere fe suno na flado ne tu be fen finya na ite nyina mi ko Jabera dro kene garaj mabe nenya nanga demola dengo koni mo woni sera dine so bala e ala ye ga dengo la
Mo sima na kwa mako matla. Mo sima se sogole na jina sogole na mako matla. Mako matla o make. Awe bozo. Bozo ge. Kuma te kuma ibi ne mami me. Kashite kashi. Ne mami isa. Ni jina sogole ngara sabwe. Anega dingu no we. Jana. Abeja ala ya abeja ne kuma yi. Abi sora ga ko jabe. Ala ko kenere. Kwa nusura ya. Ya Allah te gade. Obeja yi. Ala sana. Ni fele kaba go rere. Kaba go rere. Ba che mata. Chichi amadi. Ala kan gene ma kunye to yi. Ndemso. Nam. Somo be. Bashite. Bako moko. Toro fosite. Yo moko be. Mse. Kwari nyumana na. Bashite. Amasigila. Dosoba. Bashite la. Ay baba chama ndere. Bako na sigili. Bibe no. Ade kusa pe sigili. Ore yo moya jai. La forma Dosoba. Mulla kasima bi. Odo mbori fe. Tarika la de la fondi. Kosobe. Dosoba. Kashi. Jigila misia. Kamanaga. Ode ne tamani wa kefe. Dosoba. Ne kɔni sera e fɛ yan bi ka ala ma gɛn k'i ma gɛn nin ye n ka tɔgɔma laban ye dɛ denko sira kan nin y'a fɔlɔ n'a laban ye bi wa ala de ye bi da ala mana min dan min kama don min na o tele bɛ bɔ n'o kan ni o tele bɛ bin n'o kan i n'a mɛn Dosoba lamɔ I ka tiɲɛ fɔ n ye n'a y'a sɔrɔ ala de ye ne kuma da ko n bɛ sa kɔnɔya la I k'o fɔ n ye n'a y'a sɔrɔ ala dun y'a dɔn ko n bɛ den sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Dosoba I ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna bi ani ne fa o jɛɲɔgɔnya kama I ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna cɛlasigi tɔɔrɔ I bɛ tɔɔrɔ to kunaya ayi na ne sinamuso min donna ni ala y'o sɔn den na masa marahama nana lajarabi bin tuguni k'o denw segin Dosoba o subagaya min sɔrɔ sirila ne kun na o mangoya min sɔrɔ o dara ne o tɔgɔ tiɲɛ de bɛ ne ka ko ne ye subaga ne ni n ka kunaya ne ye denw dun kɔnɔbara la ne ka sinamuso Dosoba mago bɛ kan kelen de la bi a bɛ ɲɛ walima a tɛ Ndemso nam min don mana se ɲan tɛ nin yiri in na ne ye sɛbɛn ɲan tɛ nin yiri in na ka ni sigiyɔrɔ nɔ ba kɔ ne tɛ ba kɔ n tɛ ba ɲɛ ne bɛ ba cɛmancɛ la wa n bɛ yan I fa bonda sigi kun na n bɛ yan I bɛnbakɛ bonda sigi kun na fila t'a yɔrɔ bi dɛ
bako kasea imase banye wabi isele bako ya konea ya toroya ya la kusidi bani bi tiketo ka denge kelempe de soro akana fini de ko kan dim nyandanna ni manga madu wai game manga tena kabla da tetu jamaa nyandanna sanke menye negeta kangalania dengo hamin pani fagas ni fo ko bukan dinge ma neka ba ase boyama yeah wow ina kuchi suno ko ta shi aboro aramadin de gara fitiri wali Inyani no. Awani ambala. Yello. Ayini tembe. Ndemuso ni. Domana ni. Aba foko ni lenge bulu. Domana ni ye. Oba foko ni shwa bulu. Domana ni ye. Oba foko ni kanin tababulu bole. Ngani ne poro bulu. Ini horobulu dimana me ko horonya horomuso ole nyina horobulu date benan ma rutam kele kifu ila sidi horobulu do ka dalenge ka masi yo korolo ayini to korolo dalem kele ka masi ini sibo sidi ro ko do makono alabo Johnny Ibrahim ala fe ala bolo sino nyanta jina la jina ala fe bi kateme buna ramadika ina minke alai kaseyire la kaseyga ta fe bolo la mufu horo le ni horo ya manake junyaro o bolen liro wole kama ifu woro sile no blomina ka dalenke ka masiri wa dama bolo na ulo ne na lon ka ko do seriwa de ya mango ya bani ya kina ni kasi bani wani jara he metanai nga iko nga biliku ni ne FM ko gara de no tene te wuli de ngola to ni ya soro abe fara ito ani jamuka me ni ma soro fala ate fosi cheni che ne ko ni ngatini dengo anyanyini ni te wulala tudu wa depe anfa depe ambimba imana me horoya kumakani ke wale yada nebe mbam fashiaka yani kile ni wala wa ala kisita wa ko batiga alugila tige
Thank you.